Bismillah aw ka kunnafoni kɛnɛ Lumière TV sanfɛ. Jɛkulu min sigilen don min bɛ se ka to sariya o kura bɛ na don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u ye sigi kɛ CCB kɔnɔna na 200 places a kɛra don min na don min bɛ wele ko tɛnɛ tubabukalo tile 29 san 2024 olu ni kunnafonidilaw ye hakilina filen fɛn caman kan. Jɛkulu min sigilen don n'o ye société civile mɔgɔw ye min bɛ se ka to AES jamanaw olu bɛ se ka bɔ confédération kɔnɔ ka na fédération na u ye wulikajɔ kɛ water colonne kɔnɔna na an ka maa min kun b'a kɛnɛ kan o ye Thérèse Dugnon Amadou Sala Touré a bɛ kuma ninnu lase aw ma. Jɛkulu min sigilen don ka ɲini AES jamanaw fɛ u ka bɔ confédération kɔnɔ ka taa fédération na u ye sigili kɛ sibiri don tubabukalo tile 27 san 2024 a kɛra hôtel de Colonne na n'a filɛ ni Amdalayi Asi 2000 la wulikajɔ ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ min bɛ se ka to a bɛ fɔ minnu ma ko frontière n'u b'a wele ko dansigiw ko ka bɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana min bɛ cɛncanfuga sanfɛ min bɛ se ka to jamana in denw bɛ se ka taa ka segin lafiya ani hakilisigi kɔnɔna na min bɛ se ka to fana o jamanadenw bɛ se ka lafiya u ka sigidaw la u bɛ se k'u tigɛ ni ɲɔgɔn ma baara o baara bɛ min kan ka kɛ u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o kun ka nana ni sigikafɔ ne nin kunnafoni di kɔni o kɛra yɔrɔ fɛn min bɛ se ka to jamanadenw bɛ se ka u hakili jigi baaraw la baara minnu kɛra waati tɛmɛnenw la waati minnu ni an ka ɲɛmaaw n'o ye Asimi Goita ka taa fara Capitaine Ibrahim Traoré fo ka taa fara Abdramane Chani n'ale de ye Niger o ɲɛmaa min bɛ yen nɔ sigikafɔ min kɛra Niger jamana ka waati tɛmɛnenw na o y'a jira k'a fɔ ko jamana ninnu kɔni tigɛra ɲɔgɔn ma confédération kɔnɔna na mais nin jamanadenw n'o y'a fɔ minnu ko organisation de société civile olu ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ se ka na fédération kɔnɔ cogo min na ka kɛ jamana kelen pewu ye olu ka laɲini kɔni bɛ a bɔlen b'o de kan wa o b'a ɲini fana ko ni jamana ninnu ko k'u ka wari sigi sen kan u ka wari min bɛ se ka to u bɛ dum ka bɔ sɛfa kɔnɔna na parce que u ka wulikajɔ n'u ka miirina o de ye sɛfa ye fɛn ye fɛn min bɛ jamana lasegi u kɔ o fɛn dɔ fɛn min bɛ jamana lasegi u san samara kɔnɔ fɛn dɔ fana fɛn min b'a to tubabu olu bɛ jamanaw tɔnɔ bɔ olu bɛ jamanaw nafolo ka kɛ u sago ye o de kama ɲininiw ni fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ tagamaw kɔfɛ wulikajɔw kɔfɛ kunnafonidiw kɔfɛ min bɛ se ka to jamana ninnu kɔni k'u tigɛra ɲɔgɔn ma u ka kɛ jamana kelen pewu ye n'a bɛ fɔ a ma ko fédération de l'AES des États du Sahel. Ni kun ye aw ka kunnafoni ye k'aw bɛɛ fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ye ka mɛn n'Ala sɔnn'a ma sini nin waati kelen